Filɛbaw, an b'aw fo. A y'aw danse an ka kɛnɛ kan, mot de la semaine min bɛ yen n'an bɛ kuma dɔgɔkun o dɔgɔkun, n'o bɛ tali kɛ dakuruɲɛw kan, dakuruɲɛ minnu bɛ yen nɔ, n'olu ni bɛn ni kelenya bɛ sira kelen kan walima n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira la. Nin dɔgɔkun na, an bɛna kuma fɛn min kan, o de ye amalgame ye. Amalgame ye tubabukan ye, nka bamanankan ye jumɛn ye? Ka fɛn dɔw ɲaami, fɛn minnu tɛ sugu kelen ye. Misali la, maa dɔ bɛ yen nɔ walima jamakulu dɔ bɛ yen nɔ, n'i ye o bila minɛn dɔ kɔnɔ, a tɛ minɛn min kɔnɔ dɔrɔn, o ye a kɛlen ye amalgame ye. N ye misali min fɔ, an ka na misali la hali bi. Ni mɔgɔ min ko ko mɔgɔ o mɔgɔ n'o bɔra a sigiyɔrɔ la jamana fan dɔ fɛ ka na sigiyɔrɔ wɛrɛ la, k'olu bɛɛ lajɛlen jatigɛwale kɛbaaw ye, o ye fɛn ye, fɛn min bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye ɲɔgɔn an ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka kɛ sababu ye ka maaw to u bɛ ban ɲɔgɔn na, a bɛ se ka na ni kɛlɛ ye, a bɛ se ka na ni gɛlɛya wɛrɛw ye. Walasa bɛn ni kelenya ka sabati, an ka kan ka bɔ nin ko kɔnɔna na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ mot de la semaine ye hakilila ye min sigilen bɛ ONG nationale, n'o ye an ka jamana ka kɛnyɛrɛye dɛmɛkɛ jɛkulu ye, ni o ye Think Peace ye. N'a sɔrɔ hakilila wɛrɛ bɛ aw la amalgame ko la, a y'o di an ma commentaire la. A k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, mot de la semaine wɛrɛ kɛnɛ kan. Think Peace.